Ngai misi fana sɔrɔ a ye sogoden ma o taara ne ka so a somɔgɔw bɛ di i sigiɲɔgɔnw don anw de filɛ yan yɔrɔ na dun kɔnɔ ala ka san caya san tɛ ɲinɛ an ka jɛ ka seli ala ka minɛnko nɔgɔya ala ka hinɛ taabaw la ala ka yafa k'u ma an kɔ mun na ala ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ka yafa ma a yafara ma an ma foyi k'an na sigiɲɔgɔnya gasi ka gɛlɛn an ma foyi k'an na bɔsɛ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na sigiɲɔgɔnya gasi ka gɛlɛn trop nka an ye jateminɛ kɛ kun nasi ni misi kasira an kun yan kunu misiw fagara nka an kɔni anw min ɲɛ mɛnna sira la an ma sogo ye sisan an nana k'an bɛna foli kɛ n'i y'a sɔrɔ i tun ye sogo bɔ ciden ma sɔrɔ ka taa n'a ye an yɛrɛ bɛ taa ni sogo siɲɛ kelen o tɛ wala komi sogo n y'a fɔ an ɲɛna sigiɲɔgɔnya gasi don an bɛ yafa ma yɛrɛ yɛrɛ don sogo kɔni yɛrɛ sogo bɛɛ tila ka ban pewu ɲinan kɔni misi gɛlɛyara de ɲinan misi gɛlɛyara kosɛbɛ ne yɛrɛ an ye misi min faga misi tun ma bon ten tɔ kosɛbɛ misi golo filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la ni misi tun ma bon walahi n'an ma sogo sɔrɔ an tɛ yafa ayi nin seli la ala tala ko k'i sigiɲɔgɔn ni ala ye saga faga n'a fɔ a ɲɛna misi tun ma bon ala n'a misi golo de bɛ a tun ma bon karamɔgɔ mais détournement de mineur comme a peine ala cɛ nin détournement de mineur de a tagaja e ni ala cɛ ni yɛrɛ tɛ détournement de mineur dɔrɔn dɛ nin détournement vache mineur détournement de misi mineur e ka san 10 kɛ ka so a peine ala cɛ e ni ala cɛ nin selidonya ba in na e fadenw bɛ ka misi belebeleba faga e de bɛ ala minɛ ka taa misidennin faga i ka jugu min ka jugu o misidennin faga yɛrɛ dɔrɔn tɛ ala tala ko sunkalo seli la ko ni ala ye se dɔ k'i ye n'i ye misiba faga i ka sogo tila i sigiɲɔgɔn ɲɔgɔn cɛ e ye sego t'anw ma an b'a di an ka yafa walahi seli don an tɛ yafa ne ko aw nakun de ye sogo ko wa nakun de ye seli foli aw nakun ye sogo ko ye wa bon seli foli b'a la sa mais anw kun kan ka yafa ɲini walahi anw tɛ yafa non nin ka jugu ni criminel nin kan ka san 10 misidennin faga détournement misi mineur vache mineur e ni ala cɛ e bɛ se ka min i cɛkɔrɔbatɔ i ka misi faga ka tila Kara design i ye nin fana kɛ tuguni